أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. ولا على كان لبايا Allah kan sabu dama Allah kan lafiya Allah kan zigi herala Allah kan wuli herala an ga jamana Allah ka basgi jamana ka korota jamana ka jidi kira horoma kama sigiro nyere kama bishu na bunya kama sallu ala nabi uko aslamu ناجر الله تعالى بشوينا كابن le 14 12e mois 2016 noé nazara kalo kleta aninani akalo taniflana saba fla alitan woro ami mali kono ya mali capital la abalmake anaga kalande anaga garbugani kamale ni mi baraka ala kama yani adaro kaburu digeke atoy ali sangari gatala shina amo nyokoroya ni alaka jey lele yananga tananga wala day on cherche la protection auprès de Dieu contre les satans de celui qui souffle l'homme à la poitrine. Amon mere angare a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Okaka ami taga nyini ala fe ka bo shaytane toroma shaytane min gara farla kenu beni ala fe ka bo ka nema balajilila wallahi ala taf ala bisham tamare ale saba bisheki sawa bisheki nge abikan ala mekle kele ala ya tache jogo dengilinga ma ba sa ko mun ko yere bunya aw me jurmu jole ga kle kono dandala aw me jolige kalo kono aw me jurmu jolige sa kono aw ndani biche aw nya jurmu jolige dandola sangare shedan doni bala doni shibe wallahi sawa bichegi abika ala bato cheka ala sona ko take jogo dengelenga ma man ma ke frati de aywa mala muso tashu ifrat ala kan kuna ja amin shaytane kera farla kenu bani ala fe ka bo ala ka nema bela ala da ya kuna goya ka dabe be kusa nai ka fo ngam malédiction bi ga ikera daga de ka seliti mine daga de ka shunti mine daga de ka wuri timine daga de ka jaga timine leidu mimi daga de ni ala cey sago be ga ni sara mi keru janamana khalidina fiha abada éternellement dans l'enfer bele sangare temenai daga de tibo wallahi ala kana ga daga de amin ya rabbi dimiso aya jonda maso lore aywa ni yawo zigile ka maso ni zigi yoro na ka barachi namu duga de ado tala
aya jando fakoro la bakoro la aywa muzromi konota namu kalo konondo Allah abi shiddi kula nyanina ni che ki wolo sabla wallahi ibi sigi akimereka ibi siga woroka ibi ashimi ibi boke na manya ma ibi tuli ibi fono ke na manya me kasa bibo ibi fono ke na manya ma wallahi ibi tuli kan wudu tangare bele umma roba sarama siga ke fuyi bulu ni danga de ato bawa ja tele ala kana ngai amin ya rabbi ya jonda ma sawla aywa alli kafiridu jando ala che kana tugi masala kafiriya ka bal sabu ala ko ni kira muhammadu ya amla bara nyuma anga ke me ni kira ya amla bara jugula ala bi faka fo da anga fo kante muhammadu te bara jugu kele me ala bi faka haya mira na mogo ka mara mogo ifa wali ba wali kara mogo no yibla wala jugula afite tangare abrachi haramu tiga dabanga mo ay otuma namu shaytanen mogo sara yere bunyan nafe ala sorla ka foye i daga de nga male digition bika ti e malleable daga de bashi wallahi ala kana bona amin ya rabbi kila bunya kama amin sal ala rasul salim o gonna mure namu on commence avec le nom de Dieu le tout puissant et le sage le Dieu unique et éternel tout puissant qui ne mange pas qui ne dort pas, qui n'oublie pas, qui ne presse pas, l'envoyeur des 313 prophètes et des 124 000 messagers pour que nous puissions marcher sur le chemin d'Allah. Le Dieu qui a créé la terre et les cieux à cause de son prophète Mohammed. Paix et salut soit sur lui. Le maître du jour de la rétribution, le maître du dernier jour, le Dieu absolu, nul n'est égal à Allah. Le clément qui manifeste sa clémence et le miséricordieux. Le Seigneur des mondes. Namurai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Indila ka fenjama viyo kaw. No basmala ya kwani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anyanga kala damine ni ala to barka moy. Ala minye savara wolo vla masakai. Ala minye duguma fara wolo vla masakai. Allahu ta'ala minye jeda akakira kama. Ala minye jeda kliworo dugukolo ne kabagolo na kono fe be kha be ba pe kliworo. Tangare. Ala minye dani kaba masai nabi falike. Ala minye lahara jodo maraba masai masa minye mara jena ya. Wallahi rana ya anso chuma mara. Masa mi je ina lobole tigi ani lahara ne makarangar le tigi o to de ko ala min ye kiraw ciyama keme saban tan saba kan nabi ma ci ba ke bene ba mu wanna ni taranga bla ala ka saratka klelle ka sangare baraka mata bismillahir rahmanir rahim ni basmala bi jando ala aywa ndela ko fi akacha basmala fayda bil wallahi mogoti fe mindo namu itude do wallahi nga mogo ye mindo o kano re moko jugu tega tala ndela ko fiye namu wal juke do naka kalande aha unana se badala namu kurunde ka batge Allahu akbar finance te fuiti wal juke ko kalande ma ko angata bako fe aywa kalande ko angara mo amita bako fe chukodi tadiri aslamo namu ay dugo ganga shi sobani aywa Islam ya nyefuwa ka ba wallahi adama de nyefuwa ka ba tala ni mago be wara la ko nyefi ko ba tangare ka toro kan zigi ko aywa tuma mina ni walijike ko kala nema namu ko anga batge kala ne ko angara mo ami batge sugo di kurunda mulo ya akui dango tukungo aywa ijando la ni ma ko tukungo namu ni karama go tukungo aha ba ko aywa na yibla mina kana dore kede namu jando ala ay mi fa kede aywa kala mogo ko kala nema namu ako afo ala ningara mogo barka kala ne ko ala ningara mogo barka namu kala mogo sorla ka afo bismillahir rahmanir rahim ayi se da jika allah akbar bukan ata bismillahir rahmanir rahim billahi kala mogo mafu fonde allah akbar ngani fembade tata min da do ta do tiga tola kala nebi karamogo no fa bitamala jika namu
onana se ji chamanya la minge kalande ya isi alibe kanga jigi kono jibe kanga ali duro ni fa nana se ji nana ne fa angona na karamo girna subhanallah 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 hay kalande takata hay tufa ako alati ma jawba ko kalande iye munge ay wali iye mumiri wolu ba do ko tikeni funde Allah akbar an nazara mun yara tala ko nyaro ko jonni feeriyan furiye na ma bedala ko ya wallahi alati sangi gwanza ay kuma ko la sira tala karamo ko kalande ma ako iye mubo so alati ma jawba kalande sorola ga fo yorola ko angara mo tuma mi am yele jika ko ne ga fo ko ala ni ngara mo barka aywa o remo fo ko bismillahir rahmanir rahim o anna to ajigira ngono ngo munaima fo nga fo bismillahir rahmanir rahim aywa o nyere ko drongo bismillahir rahmanir rahim yani nga klola mi ga jigi kono kego te jago ya kego don are aleka do ite femi no ni afo fudu wallahi sangare ako ebi ndede do ne ma bayibulu idamenela ne ko mbi bi soyi o kuma ni ko ala ni ngara mo barka o be mo gonye mele fana jigi dawro bismillahir rahmanir rahim de ne bode do sangare o bi ne de do aywa o ya sawa fayda o bala be wallahi ni musuka tingila radro jita ka fo bismillahir rahmanir rahim wolo bla na yami ati wo prebele allah prebele bismillah mita don ne te ngome fenti bu abli aywa amita sangare terenga fo de bismillahir rahmanir rahim atoko de basmala do mi jibrila ya dikrama sallallahu ta'ala wa sallim kira ko sabo ma ko ala ne muhammadu garanti ni kunya sabai ji anga jamana ta tiya ko bana allah akbar halaki nana kana dugu ta tiya ko bana gelya kongo gelya nana kana sigidani marabbe ta tiya ko bana allah akbar ma sabo ko kira ma yemu hayasro kira ko ya ko dale sabat do bolo do ko muhammadu na fanfo wallahi ko batoti sakoro muhammadu ko jibrila ko ma bismillahir rahmanir rahim tangare faydo ba ko wallahi bismillahir rahmanir rahim abdullah ibn abbasi alaka jemba ma radiyallahu anhu alaka jemba abdullah ma alaka jemba abbasi ma amin abbasi ale de abdullah abdullah ko ako bismillahir rahmanir rahim ale ya famo ko qur'ane suran haya do ko qur'ane haya do do ko haya tengale ko haya do aywa aka famuna tika sala otuma namu ni me ko bo de ke ni be ko ko damne ijando Allah da damne bismillahir rahmanir rahim ni sigira dumuni ko ni go bismillahir rahmanir rahim shaytan ba fo ko ale jigi tigara ale kan ga min soro dumuni na ko bana wallahi bismillahir rahmanir rahim abi fanja mange ni mo minna do faydala billahi antu bo abli Allah min fendoli tonay na mouraïsa aywa que le salut et la paix soient sur notre prophète Mohammed le premier et le dernier prophète le prophète qui n'a jamais fait de péché le fils d'Abdullah et d'Aminata Zina de Maka et de Médine wallahi le grand-père des shérifs qui s'appelle Mohammed El Amin qui s'appelle Ahmed Mahmoud Wahid le prophète qui est envoyé pour tout le monde soit et le bonheur Mohammed Ami Solli Kira Bilbil Baka والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين الصليب محمد مية كرا فلان كرا الله باي والله أمنة الدين عبد الله الدين عبد المطلب مودي وهابو دمسو سيدة آمنة ودنيا محمد وسلم أبورا مغا دوغو بارغا منا مدنكا ديدو وسلم محمد من غبو على كدافير فانفو ني فوفو نيسيكا ني تامانفو yeno ni miritaw mamadou kabu abay wallahi mamadou mingama alay jenda wa alay laharde che mingama to mamadou kalakillahi mamadou adiballahi mamadou gadiyullahi mamadou taqiyullahi zu izin zur matini zu izin zu fadi mutawni mutiuni kadam sidiki wasalim mamadou min to kadala kadave beto wasalim ahmad Muhammadu min kira pour David Bega Nemasro. Muhammadu machi abada Malidewma. Muhammadu machi abada Franzikauma. Muhammadu kira de
للعالمين والصليب جيب صنعري فرنسا بيجي كنو تمام. مالي بيجي كنو ما كرا تودي كرا مرادو ما أنا سيد الخلق كرا إلا رحمة والصليب إبيا مبانة أي للعالمين والله كابو كرا تشيكو هدوكا مروكا هرسرو غلودو مامور كرا دابة نعم. بلا هل ولو والله نو يا دوكو كرا كرا وكا هرسرو أنا كرا سنما صلى الله تعالى وسلم والصليب مامور ميمي يافا جوما كا يافا نيوما كرا مي هنا أجولا والصليب يافا جوما والله صنعري abina gano ya tondo ya farinjeni no abu jahili نمو abu lahabi ala ka daga baka والله don nola jabani juguya buyana نمو fo nana diga sei jaba diga sei الله أكبر ka soroga fini biri o diga ndala ها to ayta fo ninge muhammadu ye ko mangana miya muhammadu ga hine ka bo الله na fora ye ko mangana abina sisa a girgi bato bina bidiga kono o mawdu faale صنعري kafiri darala ka fanga kira ka hine ka bo me hine ba ona mini أي hine be misri jumango no أتي abetu jumango no صنعري hine be jamana jumango no أتي me ambe ko ayen kira mando de galo to mar chete صنعري me mi faga mu bo o dige sele ay bini fini biri dige indala ها we ci bla ko ata fa kira ko abu lahabi magane أيوة kira girna kam ها nga kabina laje أيوة dige se manga kira boy نمو kira mena ka so kira ma se du kono mge والصليب ayere jawli bato girgi bato kira kumbole amma diga ko jatu nabli الله أكبر ale re girna ka be kira kume ها kana bi aka java diga kono الله mare killare abine diga kono نمو ko mamadou ka kara bare أيوة nyere bolo diga mi zey taceni kama ها woro be maga wo juru fanyo nga kana ko bina abu jahili bokolo kono نمو nu juru mun jigi ala be kolo jiga ta don والله na nya si an ma buguri bokatu dala mare ni ala ka ba se buguri ti yala idza arada allah shay'an نمو an yaqul allah kun fayakun والله bele min mana jabo de ke tabena ka wati ko ne قطع diga bi ga jigi kata bo muti bo ها abu jahili bi ga jigi kata Nam. nu ye juru min ziri ko siri nyona nu yo jigi kolola kaga oglola abi sadir nana ni maga jugi taw be odo والله kolo bi jigi ni chey قطع o kele ay domo ka chike momadou ga hine ka bu ndenge نمو eti nyama wa أيوة kamfir bi demeni ni billah والله bele momadou kama aba jahili ni bo digena yele bi do islamela wa ako an ndenge ndiso ko fo kan do yatine fo nga bo folo da ngo pumake أيوة mo folo ها ijando la ni kamfir bi digula نمو na e dimeni ni adame ها ngana bora na e java ka ko tada أي bele kaka والله ako momadou mo folo ni yambo ano pumake أيوة nga islamela kuma inzika ke kan diga fona ya أي mo folo أيوة akono gwane نمو kira munge kabago kira mujiza ba kemeni ko be kemi mudu والصليب mamuru ye biri kolokuna Ah. bi iznillahi ta'ala maga juru desara ka kemi labo ka bolo jigi ka bolo ke ka abu jahili ta bolo la الله أكبر ka ko ka jo kolo danguna صنعري ako islam ko no e kana nta to ko fela la ها ngare الله أكبر atidu أيوة الله akbar ulla tabati ada jigina le ka ko tabati ada abillah habi wa tabba ها abullah habi bolo fala la kira والله أي يكون بننا وتابع ما أغنى له ماله وما كسب سيصل نارا إذا تلحب وأمراته عملات حتى في جدها أبو بن مسعود صنعري يعني ما جبوا فليه كماله والله أبو جاهلي نوى أبو لهبي أبو فلا هركنا ويركون بننا وأين نبلا من زرو أين نبلا من بوكو ما فوي نيا كان يعتالا أي وأنا مسجوني نو تقول أم جميل نافقني ha jamilu min me dogo duni ka to kira yesrala الله alif men ngonu ni takata bla kira yesrala sallallahu ta'ala alaihi wasallam صليب pour mamadou ka banaw la koni الله ko ana muso juguni min me logo duni ka to kira والله ala kalena نمو ko be gen tasmana ياه tasma min nyagalendo الله ba ko jurubu kana jurumu nafame ka botamaro jula ها futi boble de الله أكبر abu jahil be tasmana قطع ni jando la ni
ibe kungo kono namu tasuma ko gele yi mine aha anga sando ni aywa sangare ma anna nda family aywa ni almeti to de ni namu almeti to kli ma brigade to te bravely aywa ni bi fa ka mine namu ni to ta da kala sangare ko kala mine ndo Allah me huma fa ka min di to bi ma ma to chukula wat na to lam benai aywa na tan tasma tibulu namu me tasma mine tigabele nuru baniro ya tene ala ka me sawo amin ya rabbi abu lahabi bi jarumana ana muso juguni ale abu lahabi de pimita du kono no abu jahili aba jahili abaka kan abe kira binake di apimita du kono ani kle e juguman de na me e ko ma mesigi nyonya la ambal make de no e abule fatura ka muso lasir leto amuso aminata jigina adde karace ba kalma chomuna atoko dara muhammadu kungole chene da muka fura nyina na fura masoro folo na e mum no mo kana dala de chentu e galundo Allah sangare ni yɛrɛ somɔgɔw taara nin fɔ du kɔnɔ e bɛ mun fɔ de wajulu kula k'olu bɛ lamɛn ala ka dɛmɛ kana wallahi ala k'an dɛmɛ amin ya rabbi o ko n'a mɔra ye sa namu louange à Dieu namu Seigneur des mondes aywa an bɛ ala fo k'ala barika da o ka kan ala min ye dafɛ bɛɛ tigi ye alhamdulilahi rabbil alamin wallahi i janto la dɛ aywa ala ko a ye n ka nɛɛmaw barika da namu n'a jidi cɛ ala ye nɛɛma caman k'an ye wallahi n'an t'a ye ay an t'a ye dɔrɔn aywa ɲɛkili fila min b'i kun n'o cira sisan i b'a dɔn ko nɛɛma kɛra i ɲɛkili wallahi sangare o tuma ka kɔlɔsi ta k'i sigi alhamdulilayi e bolo k'o de ala barika da ye ay la o tɛ aywa o ka surun ala n'o tɛ ɲɛkili fila min dir'i ma i y'o kɛ ka mun baara kɛ a bɛ f'o ma ala barika da cɛ sen min dir'i ma i y'o kɛ ka mun baara kɛ a bɛ f'o ma ko ala barika da sangare nka fɔra e ma ko e sen tacogo ka ɲi balani ju la a bɛ fɔ e ma ala barika da cɛ adamaden b'a kun dɛ wallahi ala bɛ to k'a fɔ tuma bɛɛ ko ale ala ye mɛnni masa ye namu ko ani yeli masa cɛ nka ala ka kɔrɔnaya si tɛ yen ko ala ko ale ye yeli masa ni mɛnni masa ye ay b'a fɔ de ko ni ala ye mɛnni masa ani yeli masa cɛ kɔrɔ b'o la aywa belebele kulo ni ɲɛ tɛ kelen ye dɛ ay u cɛ ka jan wallahi i ɲɛ bɛ ci i bɛ diɲɛ ko bɛɛ kɛ ko ɲuman wallahi foyi cɛ nka n'i tulo fila giri la baara b'i bolo dɛ baara b'i bolo n'i tulo fila girinna namu ni ala ma fara i kan n'i ye si sɔrɔ i bɛ kɛ hasidi ye i tɛ kɛ silamɛ yɛrɛ ye wallahi belebele tulo fila girinnen k'a kɛ kaki namu bilahi ni ala ma fara i kan i bɛ taa i ka fila ma wallahi n'i ye mɔgɔ fila sigilen ye kuma na i b'a kɛ ko u bɛ kan kɔrɔ fɔ de wallahi kira yiribu dɔw ye banni kuma yɛrɛ ye mais i b'o kɛ k'u kan kɔrɔ sangare o dɔw ye dɔ ka furu siri ko kuma ye olu bɛ ka kɛ kɔrɔfɔli ye ɲɛ wallahi kulo tɛ fɛn na o aywa kulo giri man ɲi dɛ u bɛ maa lagalaga yɛrɛ de wallahi mais ɲɛ fiyɛn dɔ bɛ ko caman kɛ sabu n'i ɲɛ fiyɛra namu ɲɛ ka yeli mana datugu hakili bɛ dayɛlɛ siga t'a la fiyɛn dɔ bɛ ko min kɛ ni ɲɛtigiw ko k'o b'o kɛ namu diɲɛ an tɛ to ta ala k'an bɛ sababu amin ya rabbi an ka walijukɛ dɔ namu ale ko kuranɛ kan ka ɲɛfɔ fo a k'a ɲɛdɔn a ka jamana kɔnɔdenw ko a ma ko kuranɛ ɲɛfɔli ye tiɲɛ ye mais ko k'a ɲɛfɔ kojugu k'o man ɲi ko k'a ɲɛfɔ kosɛbɛ k'o man ka kɛ sangare u ye dɔnnibaabaw wele ka na alimul alamaw kalamaw aywa dɔnnibaa t'u ye dɛ kalamaw de wele Allah u ye walijukɛ wele namu k'a sigi ko anw de ko kuranɛ kana ɲɛfɔ tiɲɛya ɲɛfɔli ye mais k'a ɲɛfɔ fo ka taa dandɛmɛ k'o man ka kɛ walijukɛ dalu d'a ma mun na i b'o kɛ aywa belebele n'amu gɛlɛya walijukɛ ye kuma min fɔ i tulo dayɛlɛ dɛ a k'u ma ko a dan bɛ jɔnni na aw ni ɲɔgɔn cɛ k'o dɔnnibaaba ye a ka n'o bila débat la a k'an lajɛ aywa miniti 5 ni n tɛmɛn'o kan ko n bɛ minɛnw fara ɲɔgɔn kan fɔ lahara n t'a fɔ a ye n ko ala ko tan sangare a n'an b'i sigi k'a bolo croiser diɲɛ foyi t'a tɛgɛ kɔnɔ hali kɔlɔsi papiye kɛmɛ ka dɔnni ninnu kɔngɔ fa Allahu akbar u ye min yira n'o ye dɔnnibaaba ye o ye fiɲɛ dɔ ye nka dɔnnibaa yɛrɛ don kuranɛ durusi m'a kunkolo la n'i ko n ko ala ka haya la a b'o ta yɔrɔ don
aku ma ko dame nala ko aywa shendo esperance tigi hagli tigi ale sigira to walla aywa wal jike sigi ako ko angara mo namu ko awde ko korane kana nyefo ko subaya aywa ako ko sabo ko nyefo ko dugu bina ne filiwu jago wal jike ko subhanallah ako angara mo na ko kurane kana nyefo ne mabba nzona aywa angara mo mi nyininga namu ala ko kurane kono koni mogo min fiena jena ya lahara bi wuli fiene ibita jarma kono chogola edun fiena jena ya ko koro ke bi jenia aywa roma ko ay ko fugo ro nyefo de sangare ko nyefalu tafsiru bula sangare ko ya de explication diga ko lo de kan nyefo explication bula ay tagu ko ay ko nyefalu tula de ko ni mami fiena jena ya bi fi lahara kata janma kono edun fiena do ya ko ro jwe aywa le tala tikero aki jarwe de ke wallahi wara wa findo ke gola ko il faut go nyefo aya yesare Ay. na tanyedo mba nyedo aya to ngafu le ble sangare tamanai atorla ka anyefuye namu ala mogo be fieni mina qur'ane ko ni mogo min fiena jeno ya ibi wuli la hara fiene kata janima kono me ala kan ne nyekli fieni ma ko de kan nyefo mogo min dusukun fiena jena no masaka ala ye obi wuli la hara nyekli fla fieni kata janima kono le no mo nyefo bi shi don ti ayya tishiro ala kan be so bon arabi ko namuray namu ambe sigi mina shuina ambi anga jamana no fe sigila gatala nuyi anga mali an faso namu anan fa jamana gatala atogo de mali wallahi mali e jamana e namu on dadu muna ngo andadu namu am moke ubangina mali kono ya wallahi moke ubangina mali kono ya moke ubangina mali kono ya wallahi fa ubangina mali kono ya gatala wa nyaro ubangina ya oto malde gatala halalakum mali kono ya namu dana ya sababi pour ki wele mali baliku papier doba mule ako carte d'identité no mali pièce kaira mali dedo mali famo ya identifier o ba hu bele dafale ko tamanai nana ne do wala ko carte nina ko ubu ka carte d'identité remplacer aywa akara ma ka ne kanu sangare o carte nina yi namu ni obe no ko carte mi ni ka nyama ya fe beba ka yolo yoro ni mara yoro abe aywa ibi identifier ka ikungolo jaba ka kado machine ko français sangare ko ba hu ya allah akbar otuma ganye faso de namu on ne do ni malego kuma wulla jonne bi wele on ne bi wele wallahi wanno nyi mi fo maleko la mali de bi keti sabu anta do wallahi sangare mais comme ala ko qur'ana yare la wa ala kira ko sallallahu ta'ala alaihi wasallam ako jeklu ni nyama sala kaga nyama shetane wallahi pour kana ke on nye nyama sigi il faut man ko président de la république wallahi du Mali aywa o nyama sigira namu nyama sigile pour ka nyama de be barala o nyama de ye gouvernement sigi gatala ministre ni fama waraw aywa ani député o sigira pour ka nyama de ka barakella wallahi o konna me o jamana nyama o ya laje pour que ka jamana lakana u ye mogo dɔw ta k'olu kɛ jamana sécurité ye n'a fɔ ma ko police ni gendarme ani soldats ani gardiw olu de bɛ jamanadenw kɔlɔsi tɔɔrɔ kana sɔrɔ belebele sigidaw la u ye dugutigi balimakɛ mais a kɔrɔkɛ dɔ dɔɔnin dɛ ko monsieur le maire ayiwa u y'o d'a ma ko maire tɛ faama ye dɛ mais u ye maire d'a ma sigida la k'a k'an nɛmɛ an ka quartier la an ka kuma an ka bɛɛ tɛ président sɔrɔ mais an k'a fɔ yan aywa belebele n'a mago bɛ sɛbɛn min na a k'a dilan ka d'a ma mairie dilan kun ye nin ye mairie ni dugutigi bɛɛ kelen ye sangare bɛɛ ka kan aywa an y'o dilan baraji mali fa bɛɛ ka mun k'o kɔfɛ namu ka tila ka mɔgɔ dɔw ta ko conseiller olu bɛ ɲɔgɔn conseiller aywa ka kumandanw da
كرا ni maire te rom na komanda be كرا komanda ba nyine bo أيوة ko le komanda أمم na ngo ban la ko komanda أيوة muna fara ma ko komanda e bo ko do أي na le komanda ko mati ها ليه ko na le ko ngo matu wuli الله أكبر mais ni ndogo ko jamana atuma ni fama nunu me ka joni ngoloshi jamana dedo كرا jamana de do nye ne de jamana de ne والله kan ngoloshi ko ne nunu me sigi ko kan ne ngoloshi ne تمارين براتي et puis a donc quoi ne kelen de ne ani e والله e kelen de ne ni e ani nunu ani olu تمارين joni أيوة carte be munu mu mali karandi والله munu wala mali kono براتي كان هذا o ko ma kan ni so sara pour ka fama nunu sara نم an gwan zona amma ba والله amanya sara كرا na wari masibli jela yu kunwe والله ko ya dali yoro كرا o ye femi nyina avec papier ko la anyo benye nyini كان halanga mutu ama son fiyo ka yele no gotoro ka o bien kinda والله ko sabu ko jabana bengadu كان aw ma karantite ta bada ko police nyetranye أي police tape on yi والله on ne tay police كان gendarme tape on yede on ne tado on de wusigi on balmo de do on koro de do on dogo de do on diwne do تمارين mo nguta na nyede أي anyo bula ko ka ngulashi والله be mana ke fama o ta kene ya كرا bet se ka fanda fana Ai. na aya ngulashi أيوة jamana ye marfa sanga duma lakana na pour كان que ko ni on bo botugo kelen na تمارين be mi ma mbolo o e bolo nguruwe أيوة olu ta ka bolo nguru no kara o bara kene fo fenga duma min da ngulu تمارين ko marfa les fusils والله les armes arme duma كرا ka moglu duma كان ka berdem duma أيوة ka kanu duma كرا ko ga mungai famo anya nya do koy كرا marfa mi karla asiga ali baga baga أي adungu tale koy ni أي ya ci Allah ya ci orci yadila والله o janfa kale كرا akan ga kimina wata ne Ai. mina ci rofi أيوة bele تمارين ko ga kimini نم mogo wara mi mana bo jamana warla kana bi mali ko mali de ka mali kono ko ko ta cieni kisei الله أكبر ko تمارين ta cieni kisei أيوة Allah dile ko fe na maso tamaro di balmate makira ko ti na maso ma tasma ke mi da كان بلاي kan garda jamana de o inna bi mali ka mali dabla kana mali kele kana na ya yamla na kwa tiboya kuma kise do ala تمارين marfa di kun fi كان هذا abuma muna be mun na njala ni marfa ya na wonye fi أيوة ko be kana ta o fa vela la kele garo na de be kana ta do ka to نمو an yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu t'u ɲuman kɛ أي olu dɔw bɛ bidaw kan o tuma kana mugu ci o binkɛlɛ la dɛ mɛ o bagabaga تمارين o bagabaga o bagabaga o bagabaga والله bagabaga ni a fa est ce que fɛn kelen don أي k'i bagabaga hali k'i boyi o est ce que fɛn kelen don أي ɛ i den ye ko dɔ kɛ i ko ni ma dɔ la n b'i bugɔ dɛ أيوة mɛ n kɔrɔ k'i b'a bugɔ a ko i ba wali de والله i den ye ko kɛ i dimina i ko ni ma nin kɛ ni ye nin kɛ min fa i y'a bagabaga de ne tɛ b'a fa wa أي hali n'a y'a kɛ i tɛ se k'a fa والله تمارين mɛ i ko i den ma ni ma nin dabila min fa de o yɔrɔ bɛɛ ka sin k'a fa wari i kunkolo b'i k'a la kɔni ni filiw kɔni man ɲi dɛ أيوة ni kunkolo bɛ k'a la filiw man ɲi كرا mali faamaw marifa dira min kama nin y'a fɔtɔ a ye كان mali faamaw نمو n'a ko a b'a ci an na a y'a ci أيوة a se b'a ye k'a ci nka a n'anw man kan أي wa anw ka wari don marifa la والله anw ka kisɛ marifa la كرا anw de ye kisɛ san تمارين بلاي wa anw de b'aw balo كان nka faamaw t'anw balo dɛ أي anw yɛrɛ de bɛ baara kɛ an ka mugan n'an ka tanda k'an ka denbaya balo n'a ye nka anw ye faama de bila k'an kɔlɔsi o tɛ baarakɛla sɔrɔ bilen o tuma anw de b'o balo n'an ka suman ye كان faama ko fɔ n k'a bɛɛ ta tiɲɛ kan الله أكبر mali faamaw o tuma aw bɛna a ka faamaya kɛ jɔnni kun na أيوة n'u ye sɛw faa k'u ba 31 la نمو
ka saga fa ka ba seliba la ka misiw fa k'u ba ko saraka kɔnɔ seli fitinin na ka tila ka pigeon fa k'u ba ko ka di faamaw da ka sozaniw fa k'u ba k'olu bɛ kungo kɔnɔ ka wɔrɔw fa k'u ba ko donso y'olu bɛɛ fa k'a tɔ to adamaden dugu kɔnɔ ka wuli ka fanda bɛɛ fa k'a ba an n'a ka faamaya tɔ kɛ jɔnni na yan. ayiwa waa k'aw yɛrɛ la belebele mali y'an ta de ye wallahi mali faamaw mali den minnu bɛ ko kalama olu ko mali cira olu ko mali tɛ jamana ye bilen wallahi ko mali tɛ jɔ bilen a bɛ mun kɛ faamaw ayiwa président m'an kunna bi bɛɛ b'a dɔn siga t'a la mais a président a bɛna don min fanga na malidenw de y'a yira wallahi ko an bɛ nin fɛ président yɛrɛ tulo bɛ n na ayiwa tulo bɛ n na tulo bɛ n na ala ne ka n ko tɛ tɛmɛ a tulo kan ayi u b'a bɛɛ mɛn k'a ban wallahi mɔgɔw b'u bolo ko k'a ɲɛɲini u bɛ mun fɔ internet kan de ayiwa ni min yera ni min ye président tɔgɔ fɔ u bɛ na président yɛrɛ b'o siga t'a la a tulo bɛ n na ali sangare mankan don n bɛ kadɔ buguni na bamakɔ malole président i bɛna don min fanga na mali kɔnɔ yan faransi min sigi dɛ ayi faransi b'an ka présidents sigi yan ka kɔrɔ sabu u ye dɔw sigi an yɛrɛ ɲɛna yan ayiwa nka faransi m'e sigi ayi mali président maliyɛnw de y'i sigi population de y'i sigi jamanadenw de y'i sigi faransidenw de y'i sigi mali faama ayiwa élection jaabi bɔ don min a fɔra ko e kɛra président ye o don hali ni parlementaire nɛ kun filila ko mara ka président ye a tun bɛ sa wɔɔrɔ la siga t'a la a tɛ bɔ yen i kɛra ye don min malidenw wasara malidenw wasora malidenw kun kɔrɔtara sabu k'i ko le mali d'abord an bɛ tɔgɔ kan mɛn dɛ mais ko kɔrɔ ko mali fɔlɔ président n'i ko ye silamɛ n'anw ko an ye silamɛ ye silamɛya charte la ko ni balima silamɛ ye layidu ta ka min fɔ n'a bɛ ɲina k'i ka kɔri belebele anw na m'i kɔri anw na m'i kɔri se bɛɛ b'i ɲɛ bi i bɛ se ka ne fa i bɛ se ka ne kaso la i bɛ se ka mɔgɔ bila ka n fa ala ta dɔn ko yɛrɛ don i bɛna n san ka fɔlɔ la ka kasi yɛrɛ ko mali ɲɔgɔn don o bɛɛ bɛ se ka kɛ nka président n'i ko i ye silamɛ ye anw ko an ye silamɛ ye i ye layidu min da jamana kɔnɔ yan ko le mali d'abord an ka segin o haya in ma ayiwa i tun bɛ sigi tele la i tun b'a fɔ de bisimilahi rahmani rahim assalamu alaikum maliyɛnw i tun b'o fɔ tele la yan o salamu kɛra cogo di ayiwa bisimilahi kɛra cogo di ɲɛ kan ka ɲini lebele n'anw tɛ palais sɔrɔ k'a fɔ ayiwa anw m'an da fɔ i tulo b'a la siga t'a la président anw e nana don min o y'a sɔrɔ mali bɛ tasuma na tiɲɛ don ayiwa tasuma bɛ kan ka mɛnɛ ka mali jeni tasuma ye mali jeni n'a y'a sɔrɔ mali ye 2 mètres ye tasuma tun ye mali jeni ka se 1 mètre la Allahu akbar a tɔ tun ye 1 mètre de ye monsieur le président i nana fanga kunna ko le mali d'abord président minnu bɛ bigi kunna ani ordinateur kunna i ka bureau ni fɛnw kɔnɔ olu b'i ka baara kelenw dɔn siga t'a la nka anw minnu bɛ kɔfɛ yan anw ma baara kelen ye wallahi président k'a ta i sigi dɔ la fo bi k'a daminɛ le 4 a mois bɔra wɔrɔ dɔɔnin ayiwa k'a daminɛ le 4 juin 2000 combien 13 y'a fait combien k'a daminɛ i sigi dɔ la fo ka na bila an sigiyɔrɔnin na mali 2 mètres 1 mètre kun jɛni na e sigilen k'a daminɛ o dɔ la fo bi 2 mètres banna fo a kɛra -1 2 mètres banna fo ka jɔn wɛrɛ jeni ka fara mali kan Allahu akbar belebele an mago bɛ min na monsieur le président ayi i nana sɔrɔ jamana tiɲɛnen don siga t'a la an b'a dɔn mais i nalen pour danaya ka tuyi kan laadiriya min fɔra i la silamɛya min fɔra i la olu ka tuyi kan i tun bɛ mun kɛ ayiwa n'i nana sɔrɔ jamana tɔ tiɲɛ bɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'i y'o ye démission rendu ayiwa belebele na photo télé la malidenw a ka président karisa mankan don ne de nana n ko n bɛna mali bɔ dingɛ na n y'a ye a bɛ dingɛ min kɔnɔ n tɛ se angare belebele o cɛ ye o cɛ ye ayiwa
mali fama man na fana ba ko le mali d'abord o to ga zero bolo la wallahi fa do gla ka sa ka ko le mali d'abord aywa ni min nana ba bo le mali d'abord la ka ka ko ma famille d'abord Bile. ay bo ko do ay le mali d'abord aywa ko mali folo ni yete foy la fo mali nte foy fe fo mali no bana kuma mo wara bo ko fe o na kay yatala nu chogo na kunyo ko sigi nu yo ko tem aywa wuti mo kan vale ko ma famille d'abord bu ka sheyu tun na sunna allah akbar ma famille d'abord bu ko do ay nga dema ya folo nga dema ya ne dum ni muso so mo ko murna ko ha nga dema ya mali me ha bu ni nga dema ya ne ka dema ya mali famo ni ngana kunu ko si san sa wo ngare Allah. Bile. président mali dum la jessa aywa cette année c'est de be alanye mais ala yesiro di ala ka dabe ma e de mali sitigi aywa nin fara na fo ko wallahi ne fara mali fama u fe nu ne fa ona kace tu lama ya ka fo ko kaman da kuma bura na kun balula akuma nyina bo wallahi Wallahi. ngare nga nu man fa abin nyina bo yatala mais nin fara mali bi megala ko no de on dem mako ay ami ala ko wa man nga jamana fe aka bla point wallahi ambare do yo an wele ka bo france namu nani cey mi ngi kuma na minti 10 wala ko allah akbar minti 5 ma la mede aywa ago karamugo ali ibi kuma munun fo ku bla internet ka nyame kullu ni wuli aywa kita min ngala mamu fi ne tamin ngala mamu fo ko allahu akbar bile billahi mu cebe kuma na nan biga karni la ngare ago mu mesena namu amen dona ndola ya ko mali fanda nyamana yi akoni cewa ko mali fanda nyamana yi ko wele de ale no kanyo so allah akbar ko galudi ko galu vimba ngare ago mali famo namu utte mali fale wado wallahi mais ko mali famo be nana du sa faransi eta yi belebele sa faransi ka ba pew allah akbar andale mer no do na cira sa babiyele Allah. Ngare. ye ko ya wallahi ne bunu nyiwo ay ko fama be du sa faransi ka ba pew allah akbar kuma nu ya manga do wuli ka ambe tacce wiyele ni avion ka ta faransi allah akbar ala cede be ako anga meri do be nda to ko ma do kusbe aywa ko de be lagoli mina kalana kana yoro mina a dingani bisra dingani ka sara namu kalo million ngile meri de be kalanzo mina kalanzo sara Allah. kalo baro muslim meri de abe kalanzo mina onga de be songa kalo sara e kimi shegi wallahi na kara wakali am mangaji ja ale ta de be million ngile de be sara kalo a de ko allah akbar Allah. mogo do be faransi ko ale ya jatemine mogo be faransi aka ca du kemeni koy o du kemeni ko mogo ba sokono faransi o kalo soro o bibo malla kata ngare kalo wa bishegi du do kalo wa biwo allah do wa keme a war bibo mogo ya mali ka bla kata ino kata o ka mogo ka sosa Allah. Yang tinggal punya. ambalma do wele ka bo faransi ako wallahi namu ko ika samali o daga dila ika bana mali Bile. ay
mɔgɔ ka fatu Mali ye ko o kaɲi o daga dila i ka bana Mali ye. Allahu akbar. ale kɔrɔkɛ fagele bagele u y'u faga Nambala ya Segu kɛrɛfɛ ni bamu ye tuma min n'u nana k'u bɛna bin u kan ko u bɛna don Segu kɔnɔ ko ale grand frère ko hali n'ale bɛ sa ale tɛ jɔyɔrɔ bila ko tɛ Segu yan ko cɛ ye cɛ de dɔw bolila minnu bolila olu banana olu minnu banana ko u bɛ furakɛli la sisan u ka mɔgɔ minnu bɛ aventure la u ka mɔgɔ minnu bɛ dugu wɛrɛw la olu de bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan ka taa u ka sɔrɔdasiw furakɛ Mali mɔgɔ foyi tɛ olu la. Allahu akbar. mais k'ale kɔrɔkɛ fagara o don de. ayiwa muso kelen den fila den dɔ tun bɛ kalo fila kalo kelen hakɛ la fatura ko Allahu akbar. bamu kɛmɛ k'u fa o don ko sɔrɔdasi min fara ma 40 kɔ o don an ka jamana président a kulo bɛ n kana a taara sigi o kɛnɛ kan a y'a kɛ kasi de ye kasi monsieur le président min ɲininka kumakan kelen i b'i yɛlɛ n'a i b'i yɛlɛ an fɛ de ayiwa an bɛ fɛ k'o dɔn président min bɔra yen yanni ale ka na o président nan'i sigi télé la yan ka yɛlɛ mɔgɔw la yan don dɔ président ko don dɔ ne bɛ ka n ka télé filɛ ko ale yɛrɛ bɛ furufuru sa sisan ayiwa ko buru ka gɛlɛn ko buru ka gɛlɛn dɛ ko furufuru bɛ sa ale yɛrɛ fɛ ayiwa an ka présidentielle élection na dɔ ye n wele ka bɔ France yan ko faama dɔ ko an bɛ ka voter mɔgɔ dɔ ye ayiwa a tigi ma sigi anw na ayi ale ma sigi ko an bɛ ka voter o ye k'ale ko subhanallah k'an ka voter o ye mun na a ko sabula ko tellement o ye suyani kɛ Mali kɔnɔ ko a ye Mali suyan ka Mali suyan ka Mali suyan ka Mali suyan ko tellement a kɛmɛ ka Mali suyan a mɔgɔ tɛ wari yɛrɛ la bilen est ce que n'an votera ye peut-être suyani na ban sa dɛ ko a sera suyani dande la Sangare Allahu akbar ko zuma kɔrɔ don ayiwa taa Kulukoro ye Kulukoro ayiwa Kulukoro bi n'i ye fali tambo Kulukoro bi o ni mɔgɔ tambolen bɛɛ kelen n'i ye fali accident Kulukoro o ni mɔgɔ accident bɛɛ ka kan mun na usine fɛn o fɛn min bɛ Kulukoro a bɛɛ feerela ka ban foyi tɛ Kulukoro bilen cɛncɛn bɔ ka kɛ wotoro la faliw de b'a baara kɛ Kulukoro mɔgɔ tɛ yen bilen mɔgɔ bɛɛ nana Bamakɔ kama aventure la ayiwa fali tambolen bi o kungo ye dɛ o de y'olu ka fɛn bɛɛ duw de bɛ balo fali la n'o tambora o ka ɲɛ président i ta ye palais bi kɔni Sangare i ta ye ka so ye bi kɔni mais président a dɔn kaburu tigɛ bɛ an bɛɛ ɲɛ dɛ wallahi a dɔn waledenw de ko k'u b'i fɛ fanda bandaw de ko k'u b'i fɛ wallahi cɛkɔrɔba sidiw de taara vote i ye musokɔrɔba sidiw de taara vote i ye nabaraw de taara vote i ye sindaw bolo minɛna président ka taa vote e ye ne y'a seere n'a kɛra nkalon ye ala kan don jarima kɔnɔ bilahi ne ɲɛ a bɛ ka n vote e président ye président sunkalo la an zunnen sɛgɛnnen kɔngɔ kɛmɛ k'an sɛgɛn mɔgɔw de bɔra silamɛw président silamɛ dɔw de k'u ka vote e ye président a bɛ cogo di ayiwa kana ɲinɛ an bɛ k'i kɔri Sangare anw t'i dɔgɔya an t'i nɛni nka an bɛ tiɲɛ kɔni bila i bele Mali faamaw Mali hinɛ t'a la dɛ ayi malidenw hinɛ t'a la dɛ ayi Mali faamaw de ko k'an k'an yɛrɛ ɲini ne kɛmɛ k'e bila n kɛrɛfɛ ni marifa ye i jɔ ye ka n garder dɛ ayiwa
ko a karamɔgɔ yɛrɛ ɲini bɛ boli la wallahi marifa bɛ bolo ka taa hali kun b'o bila n yɛrɛ fɛ sa ka taa o n k'o ta ka n yɛrɛ defan an ban ka n'i jɔ fanga na malidenw ne ye karisa de ye n bilala baara min na tiɲɛ yɛrɛ la n tɛ se bilahi o ye cɛbakɔrɔ ye ni k'i sigi a kunna i tɛ se ka bila ye asilamɛw nin kuma in ka k'u ye dɛ ale saga de kunkolo man di faamaw ye bilen ayi nka n'u y'a fa jamana n'a ye dɛ n b'a bɛɛ fɔ k'a bila a kɛrɛ la n pɛrɛlen don n ka san ka jamana ye mali faamaw k'a to tɔɲɔni na a tɛ lafiya dɛ ayi question kelen b'o posé mali kun a k'o jaabi di yan ayiwa malidenw minnu bɛ mali kɔnɔ yan minnu bɛ jamana wɛrɛ la a ye n jaabi dɛ n jaabi n'i bɛ internet la i bɛ ka n ka lamɛn n jaabi n'i tulo b'a la radio so la n jaabi n'i tulo b'a la téléphone na n jaabi n'i tulo b'a la télé la n jaabi n'i ye kuma in mɛn cogo min na n jaabi o yɔrɔ la yen n'i ma n jaabi walahi ma yafa n fɛ a ka n jaabi wa n'i ka kumakan bi sɔrɔ n bɛ fɛ i ka n jaabi ni kumakan ti sɔrɔ n bɛ fɛ i ka n jaabi n'i ma n jaabi i ye n yafa dɛ question kelen aw bɛ mali faama jumɛn dɔn président na faama jumɛn dɔn ko o sigira faamaya la ko o bɔra faamaya la ko o kɔ lafiyalen don yan ko a kɔ lafiyalen don k'a kɔ ye karisalakaw ye ayiwa k'u bɛ lafiya la tɛnɛ bonya na a b'o dɔn ayi a b'a faama dɔn wa ayi a y'a faama ko mɛn yan ayi munna ayiwa tɔɲɔni belebele ayi ala ka dɛsɛ o dɛsɛ n ka baara ye tɔɲɔni fɔ ala k'i kɔ cɛ Allahu akbar an m'o kɔ ti ɲɛ ayi o ye walidenw tɔɔrɔ wallahi n delila k'a fɔ a ye n k'an ka moriw kɔ ti ɲɛ sabu u ye dabalijugu kɛ ka mɔɔw ta cɛ olu kɔ bɛ se ka ɲɛ cogo di mɛ karamɔgɔ ɲumanw filɛ bani i k'u k'o lajɛ ne saniya ka fɔ ala ta wallahi malidenw n'a bɛ mali fɛ a y'a ɲɛ yɛlɛ ayiwa gɛlɛya min bɛ sisan diɲɛ kɔnɔ mali tɔgɔ la malidenw ko hali k'i yɛrɛ wele k'i ye jamana wɛrɛ ye k'o daga dilan ni maliyɛnya ye k'o bɛ maliyɛnya dogo de maliyɛnya bilama k'a bɛ i n'a fɔ dɔrɔgu bɛ maa min kun n'i ko dɔrɔgu polisi jɔlen n'i ko dɔrɔgu soit gendarme jɔlen n'i ko dɔrɔgu problème tɛ yan ko mali bɛ i n'a fɔ dɔrɔgu bilama an balimakɛ dɔ maliyɛn don a bɛ Côte d'Ivoire k'a bɔra Côte d'Ivoire ni mali sɛbɛnw ye ka taa Dubaï donna la u y'a lasegin ni mali sɛbɛn ye papier bɛɛ b'a kun ko maliyɛn don u y'a gɛn k'a lasegin wari b'a kun min k'a segilen a nana kɔrɔ ye papier ta Côte d'Ivoire visa na passeport na a fɛnw ka n'o Dubaï kelen la o faama kelen ninnu y'a lajɛ Ivoirien don min ka bila ka don faamaw ayiwa ayiwa bamananw ka kuma don dɛ ko tous les hunds ne sont pas les odeurs dɛ le blé ko hun bɛ tɛ kasa ye a dɔw fɛn wɛrɛ parce que n'i ko hun o dɔw bɛ se ka kɛ kasa ye n'i ko ayiwa o bɛɛ tɛ kasa ye mali faamaw fɛn dɔ bɛ k'an yɛlɛ wa ɲin da da ayi ala ka balawu bɛ na sa a tɛ maa to yen ayi mali karamɔgɔw ala ka hinɛ a la amina mali karamɔgɔw aw tɛ se ka tiɲɛ fɔ faamaw ye u ka nafolo kama u ka marifa kama subhanallah alhamdulillah barati a ko n'i ye kafiri bonya ka kafiriya kama k'i kafiriyara n'i siranna n'i ye faama bonya tɛnɛntigi bonya ko tɛnɛ b'a la k'i kafiriyara n'i siranna faama ɲɛ ko faama de don i bɔra silamɛya la pewu ala faama de ye faama ye mɛ an ye minnu bila an ɲɛkɔrɔ an b'u bonya mɛ u k'u yɛrɛ bonya dɛ
gele me jiya kono bi maliya ka beta kalama amal maga do ko Dubai ko maliya me ka solo Dubai ko maji ko de Allahu akbar Dubai ha wati do ko ngare ma me ngata Dubai mo me nena o ma ko ma bana piu ko ka solo ha Allahu famu namu awnya do aga mata Dubai ay abai fandan nga debure kele wi utara Dubai o masage ble wallahi famu nu sara Dubai ko jugo do de sangare je tachana wallahi wayira tachana tirata je anillah rabbe sangare ha utaduma malidem me kazula libi ko machine sego jatimne ha président min sigira bi o kote o wulla c'est-à-dire min sigira yano min gumbe yano kanna o kote mali président sabana kata kofe o président o nana ne sabe ko ka aventure o ge ka bo aventure la kan malla o président ko ali tete ko sabe Allah akbar bilay wallahi andi matan ne ay me yin maro ne min go bi fo wallahi nga président yanga mali kele gamine be fere ko kele bana ha kele wulla fo ma tamam ko Allah tekele gele ote sudai aywa ka be fere ha hali mota ko amnu me no lu tiga mugi cibili machine ngoro u ya tiga ta be fere sur ngoro la Allah le ko le vraiment ha ko kele bay ne kan naka duma ni mo fu ngamme akani ma roni aywa akoko avandiri ko lu genga segi malla nta se ka se be gelabia Allahu akbar ayu fo de le blé hare o maso ay o ko fe min na o ko fe o maso ga se be ha mais nazara kalo kile tane kele akalo tan flana sa ba fla ani tan woro ka mogo to bolu dula kira bangeni no sojala Allah yu denga ta union européenne ka sebe ha ka sini ko ka diaspora la no malla Allah akbar ko les diaspora qui n'ont pas de papier ko lu rapatrier ha ay ko ga wandiro la sagi papier ndaw lettre ba nguyo wallahi mais man fa maka ko ha mais ala ka ko wida tirata mom na ni ngara man na de ngani khadam no duma shila kaba signoro ni na ala ya fayo tirata le blé sangare kaba papier bu bulo yurugu la ne afu yo ngo abika mi yurugu na ya si abuwa kama be sangare u ya si aywa tuma minnu ya si na mbora kalama woro ni be parce que asiyeni ni ngabo kalama amatu minti mukanga ha blay be ngabo kalama Allah akbar ni ali bora min ngalama waje eron dalo wallahi woro be ani cibla je fabbe jamana biduru ni saba Allah ne cibla bela sangare ba puma gona ga puma gwa namu sisan ministre nana ko cɛnfɛ kama sin fɔlɔ ha kanya kama sin fɔlɔ papier signé an ɲɛ de y'a ye Allah an ɲɛ de ye papier signé wallahi union européenne ni mali i ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ an ɲɛ de y'a ye sangare a o kɛra jɔ bɛ ni microni ye an ɲɛ de y'a ye wallahi ala mɛ kuma gwanen ka kuma gan k'a ma signé fɔlɔ ha nkalon dɔ signé na wallahi mais ne ka n'o mɔ dɛ aywa a ma signé fɔlɔ hali ni tiɲɛ tɛ o tiɲɛ ye sangare tɛmɛ ɲɛ se n'a kɛra signé n'a ye hali ni tiɲɛ tɛ hali n'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ k'a fɔ a ma signé o kana signé dɛ ni tiɲɛ tɛ a kana kɛ dɛ wa ni tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ sangare le blé n'u ma bɔ a ma o namu bɛ wuli bolo tɛ se ka filɛ wallahi baraki ne ko maliyɛnw ma n ka kana na de n'an y'an da de baara bɛ gɛlɛya mais n'an kumana u b'a dɔn min kɛra a ma bɛn a ma waati bɛɛ a ma wa on est là on est prêt à tout wallahi le blé an labɛn b'a bɛɛ kan o kɛlen k'u ye u b'u siran tirata o tuma n'u bɛ jamana ka ɲɛtaga fɛ u k'u dɛmɛ aywa u ka nin bɔ sinaku tirata a t'a dɔn bi ko mali fanga tɛ bilen teble hali ni kiri wulili ni jamana wɛrɛ maa cɛ mali fana u bɛ don kaso la wallahi kaso t'a cɛ sangare i fa ka tɛgɛ da i ɲɛ kan namu waliden ye et puis i fa b'a dɔn ani ala cɛ la
walide bagarima ifa ya do ani ala tala walide da saweka ifa ya do ani ala tala walide ye jamani yani ya da kila ifa ya do ani ala tala walide ya ka marabaliya kila ni faye tege da nyaka ifa ya joni aywa malangulu sangare fukalam Bele. le kande famare ma de namu karane rala yow siga tala kiri do duna men do cembali ko ya namu ni ayo ko ngapma famu bendo o kulu bena fana siga tala andaran sigi famo nyoko rata police namu men gaja doni mema ata yoro dola hay sangare police na convocation kana convocation ni ma ko ne kana sa police la ha ni police to ko aywa mo police la mo du ma sa fe Sangare. police e fly siga tala ala police be wallahi mo ko police be je ko du ma tay mo do mo ko tay aywa mo ko police très faible Bele. ko ka fega ko du wallahi ndara sigi commissary nyakoro namu ngo bismillah fle aywa ko no ko me ngo no ne de weli la sangare waya soro u yenga mo de namara milio chama Allahu katana kakla ka drogu do tigima ha tige pe fam namu ama bane kakla kan na an convoqué Allahu Ah, o jamanya da. ni jona fo yido wala sangare ne ngo no ne wella mi fe awule aywa ne ngo kuma ki ha ko ne do fo yano kana ko pe ko bi mo ma bi mo fo te bi mo la to kana aywa ne wele ba mi convocation mi nana ne wele o nana ha na ka timo na nisi aywa police ke kuma do ma ko ka kuma ko no ko ne ni ba bi ale ka di ha ko ne ba bi ale Allahu ko fere ne bolo ko drogu eh ngo drogu police ko drogu ko ko ne takala man aywa ko ne bagara ma ko ngal lal ngo te bash police ke kuma blaka kuma de ko karamo ali ko kuma aywa ne fura ba ngulla namu ngo police awon nam ngo ngulu magalata aywa ko be na nyebe na sa abado nya fata siga tala ngoy bolo da ngulu la namu ako mungara ngi tega dara ban aywa aya bolo da ngulu la ha ngone kungulo police fa kungulo wallahi bele bele mo aw nyaw bele c'est vrai ka fa kan la kana namu mais ne ala ka police siga tala bele bele Barachi. mo che fo fo woni ta jabi de mo aga kuma ngo mina are jabi je adda e kuma mun vo namu ne olu la sigi telephone na Allahu mo police ka la ha police ya la mais ali yere dadi bi kan kuma ka kuma nunu mbeke ay flumani ka chuma kan namara ka tuna kan ka ni terke gushi ka million fulani komno la ka drogu do ma o te drogu ko nyedo ah ka namara mais akara ni nyana akara ni ne fana ko nda kumla ngo fanga ko si ja mali fanga na kana si ha le ble Allahu. alli mo ko tege woni ni ka namu kana ta fanga le Allahu tatu ala fama mo Ah. wa nyana aywa o kale police ko ni ye manga ya chew ko ni ye manga ha a terke ko ni ye manga ya ko kuma kono ko ni ye manga aywa ko karamba on ngono dalata ha Ah. Ijabar. sangare la trahison totale wallahi wara be police we chalatu ha e wa so war dama ba ko ni ali nana ko ali do wala aywa ali bi saka do wala o ali ka che are de sabu ali bi do wala galo de ka wallahi bele bele Wallahi. ne masraka ne bi ga min laje o kaburu ne je bo la de ay e ngo porte be kaso la mo be do kaso bo da fe wallahi ne mo be kaso ko la wa ay o gele namu son doron police be bora kana ko chabe ni ha e ngwa ta bulu to ne e ko ka bulla e bulla o marfo ta ka mo o ka bulu ka do la bo ka bere mo la bo Allahu soni zera ne zigi doni ha numa kuma ne yi ko mi mes no la aywa wati gara ngo commissary namu awonnam ngo kamale ni to de ali nan to ko de aywa e kam ni ngo bo to de ali ha
to manja ai me ngun gale na muhammadu ka alala ni so min mora sisa katun aw fe na ma labo na ma fo mali kono ko police do ko me ko ni mbuli zoyi iba fo ko je fe be galu Allahu akbar akbar mo ma joshi ko je kono piu sangare fo ka dugolo mi ka fo ko ka police wallahi تمام سي ngama anda de ka anda tu me atako anti sifana de ya rabbe uyi adoko ko ga piu nyaay ha ulla ka flumani nu yini ka do mun Allahu akbar mi yere bulu ko ke umina ha o mi yoro la ko police ma ko abe mi ngene nu ko albla Allahu akbar ko tami mi no fe ko alni 20 millions de ki fe abla ha blay غريب wala na ni che kana che sigi police la aywa ko sere wele ko alo ko karamo ngo ha ko o kan domine ko no la jere ha ni nana aywa ko be che no e ngunu ben do ke ma do nga ben do sangare che ko ale tin do Allahu ngel zane do ai na era fo ngo me fama namu ngo fanga che dra tiga sala ngo fo fanga re yere jamba aywa ngo fama on nga sige nyakura ndini ni ngama lay kanga puma ngo e fanga ko de fanga bu no to ngondi ni mana jodu wolo kala ka duwolo ni ma wara te ko fama meli mbunya ngone ba yele ka bu ati nyana bele sangare wa sigle fle ngo ali minti yo sira namara wallahi me ay min namara ne ka mo gadi ne te ne yerte ai ngo ali fa aywa ki fe namara sangare تمام سي bol sige ko ngana ka te kanga ay fa ndi nyo na wo chula ka fela Allahu akbar ko ne terge kana ko kana ina fa ni sulu ha onnana o taran ne terge kaso bo dala ka ta kaso da do nyiro la ko ne ko ba ka fa ne boray aywa ko nye chenne furgani kula shi ko nyanga zuwe ha furgani kula shi Allahu akbar ni signe billahi furgi ani ba haram ya ka kula shi haram ya sangare fugla ni haram ya wallahi ka boji haram aywa billahi ni signe ha ni ta haram ya islamia ka da nganne ra kan dan yere aywa بلاي me na ma nga jamana dido na ma furgani don jige ta na kan ve ba fugo fulman do sangare note yace namu akudu kala be kula shi tubu Allahu akbar ogo ni sa ko walke o ya defere ha ka tribunal aywa e bi che gineri ha il y a 3 fois moins 18 enfants muso to den dal shi Allahu akbar ka won drogu legne kana dingale mo mali kono ya aywa angata police la police ka o chala kun ha angata anga mine kun anga mine fayri anga mine minge andara tribunal la kata ju nya koroy namu madra ju mo olo mata ko boko anga nya fa kum yanzu ya aywa ngum yanzu ya ta gafele bolo ya ko goma da an tuka si anga fure ko ga defere aywa defere koro be bلاي ko ne fa bu no on tu ga me defere koro ko ga blaka taya tiga sala e bisu ngobe to blaka le fa ma fa bina ai me ko ne ra to no ne tindo fina de sangare on na to aywa e pa bu le jata ko ne ali ya aywa on ne ali ha ko e doni aw to ko mun dafa ko fo bare la aywa ako mu yanzu ya ay ngum yanzu ya gafi diwo da sai kuma ta sai ko ni ba balima ko ne ngam lalla kwale ne ga mo na mara ko ga drogu duma ko ga miliyo min ala ha bita ko karan der nyala Aywa. ko galu yi ko ne ga kuma misali yi namu tabani ni tay ko tiga sala me ala ga tabali la raddo namu ala tay sangare yi tip me de ai ambe abda ya wallahi ni tabali goshi ya ka fe mi wa bi blay ke ali tsira bula de ai nga ni ala ya goshi ka mi vo eni ali bi je ka blay wallahi sangare yi namu ni fulo bon mulla ngulo fi aywa ha fle mu magala ko kay mu ay magala ko kay mu magala ko kay sangare mu ba shi da niti magala namu afrika secretary ce mai ko magala ha nana magamu mu abi to Allah ko na magala mu bonga be titi sangare mu ne to ya ali aywa to ya manya de ai me mu ce manako tiga sala
ne kuma dɔrɔn la kana ka dalu jɔ kwa cɛ sigilen fɛnw sigilen juge sigilen namu juge d'instruction saba tun bɛ kɛnɛ kan o don kelen de kan ka baara kɛ mais ne ko n ko juge kana m'o k'o la ayiwa n ko Mali faamaw namu nin ye laginɛka de ye ayiwa a nana dɔrɔgu d'a ka maliden ma k'a ka miliyɔn minɛ a la a ka Mali karamɔgɔ dɔ nana k'o bɛ n'a ka maliden defa an ɲɛkɔrɔ faamaw a bɛ mun kɛ laginɛka kɔni filɛ nin ye nin sigilen a bɛ mun kɛ sangare k'u b'a defeere ko kaso o yɔrɔ bɛɛ kasogoma la mun kɛra Sisoba ne ko n bɛ taa n ka kaso la lajɛ bi sangare kaso ko tɛ tiɲɛ ye Mali la yan o fɔ ni tiɲɛtigi donna kaso la ni nkalontigi namu a bɛ tilo kaso la a bɛ taa de ni lɛbɛti don juma min nana o kan dɔrɔn directement don dɔ ne balimakɛ dɔ bɛ yɔrɔ dɔ la o kasoladen de nana siran ka misiri kɔnɔ yan ka na ne laɲini ani marifatigiw marifatigi cɛ naani b'a nɔfɛ ka na juma na ka na siran ka misiri la yan komi a fɔra ko ale bɛ bɔ quartier in na o tuma ne nana seli ale bɛ yen n'a ko a bɛ komi cɛ min na a dusu ka bon a n'a fɔ a bɛ n kɛlɛ wa n'a ko a bɛ n kɛlɛ marifatigi bɛ kisi bɔ a nɔfɛ et puis on va les femmes fana papier dans mon cours liberté provisoire sans l'accord de Ali Sangare aïe et puis sans m'informer on m'a fait un foyer qu'avant un tebla aïe on va la gnega on va le femme barre nyana be Sangare nya quelle lettre est kanda aïe la lettre dame moulia namu fɛn fɛn ye hɛrɛ o ma wali ka saya ye nani balama mu boyi wallahi belebele a ye mɛ nkalontigɛla bɛɛ bɔ Mali kɔnɔ k'a Mali bila normal la Mali y'o de ta ye komi fɛn min bɛ kan fɛn min y'an bila nin bɛɛ la anw de y'an da n ko an sen bɛ Mali ko la an sen t'a la o de nana an bolo tura rɔ an sen b'a rɔ kab'an wuli tan an bɛ wuli ni Mali yan fɛ a bɛ régler de faamo ye Mali kɛ te ye k'a wuli k'a min k'a bɛn ni gɛrɛn kelen ye Allahu akbar fɔ bi ko ka aventure lasegin ayiwa Algérie gɛlɛya ma fɔ a ye yan Libye gɛlɛya ma fɔ a ye yan Malta gɛlɛya ma fɔ a ye yan Allemagne gɛlɛya ma fɔ a ye yan Dubaï ta fɔ n di ɲɛna nin yan France ta fɔ n di ɲɛna wa Espagne ta fɔ n di ɲɛna wa Libye ta ma fɔ i ɲɛna wa Italie ta ma fɔ i ɲɛna wa Guinée équatoriale ma fɔ i ɲɛna Gabon ta ma fɔ i ɲɛna wa nin bɛɛ tɔɔrɔ bɛ ka kɛ Maliɲɛnw na ka taa don Gabon Maliɲɛn bɛ Gabon ka taa don ka bugɔ ka wari minɛ la fu la jamana ninnu tɛ baara fɛ ayi maliden mana taa baara kɛ ka wari sɔrɔ o man d'u ye ka Gabonɛw ka Maliɲɛnw ka butigiw da kari Gabon k'a ka tulu bariko labɔ k'a dayɛlɛ k'a bɔ gudɔrɔn kan ka sukaro bɔrɔ fara k'a fara fara ɲɔgɔn yɛrɛ la mɔgɔ t'a la wa a tɛ t'a sɔrɔ Mali kɔnsiya tɛ baara la ambassade tɛ baara la gouvernement tɛ baara la Mali karamɔgɔw se tɛ ka tiɲɛ f'u ye Modibo tɛ dɔ la maa fa kɔ belebele malidenw an bɛ mun kɛ pour Mali ka jɔ an bɛna mun kɛ sisan ne tɛ faama tɛ yen dɛ faama tɛ yen u tɛ baara la faamaw tɛ baara la an bɛna min kɛ ne ka faamu ye min ye nin yɔrɔ nin na fɔlɔ an b'a kunna n'a ma ban hakiliw tɛ ban dɛ malidenw a ye to an ka denmisɛnw lamara an denw an k'u lamara an ka denw éduquer k'u lamara maracogo ɲuman na n'an y'an denw lamɔcogo ɲuman na o bɛ dɔ bɔ gɛlɛya la kelen mɔgɔ o mɔgɔ mara la n'i nana ɲɛkun na i b'i yɛrɛ dɔn bɛɛ ni mara ma ɲɛ a bɛ ɲɛ wa mama nɔnɔ banna den bɛ kɛ mun ye nɔnɔmugu den ni sin den kelen e min balola nɔnɔmugu nin bɛɛ jala ka wolo o cogo la ka balo ten ka mɔ ten o bɛ gɛlɛman dɔ wa n'o nana sigi fanga na o bɛ mun dɔn papu an ka denw éduquer ka denw lamara maracogo ɲuman na n'an ye denw mara maracogo ɲuman na ka tila k'u lamara ni jamana yɛrɛ kanu ye Mali yɛrɛ kanu sabu l'amour du pays o tɛ Mali faama la Mali kanu tɛ Mali faama la
ni mali kan kara mali fama la mali fama be ninge mali de la take wallahi sangare kademi so lamara ni jamana kam aywa an gana jamana de on nige warla ay an ga jamana de misanu nige ni education ni yere doye ni dame ni jugunme an wo lamara ni jamana kanu no kara dinetigi o bara bane nu mako nu kara jamana fama e domi o be jamana diriger chenka an demisani an ga demisani bebe glomina ani jomina ani siratimina fanenna banenna olu dongale président olu dongale ministre o demisani ngale député o demisani ngale wajiga olu bi chen fois ay olu bi chen ke sangare nga cha migulo ya fado na bado na nani fa na bugu foy sangare mali famo namu mali teble mali e dave do abike jidila na borajila bisa wallahi mali be grika ben ni makarana ami munge aywa wa mali dum ay to nga faranyonga wa asasim bi abillahi jami'an wala tafra mali dum ala ni bo korane kono be wallahi wa nga faranyonga nga fafa mali ay to nga ndaga di nyoma nga be aywa anga shiya ko manga dabla mali kono ya sangare na faranyonga ka angle ka faranyonga ka jaga baro ka nyobe ni kono jelani klele namu an sago yemi o bisoro wallahi ay to nga faranyonga aywa famo banga anyira nyonga sangare ne ka bogo dai wallahi ay to nga be aywa o ko fe dum namu mali dum ay to nga do ke jamana nani dugo ke fama famo fe me no ka bare chini jamana chini ala bo taka bon hum ni dugo we wallahi minu ga bare joli ala bo lu joni dugo we sangare me dugo tike te fa nga dum son lamara mara to mara mabale anya ka nyomne anga ya fa nyoma kan daga nyoma yo karanga dugo kan jamana wallahi sangare minyo zatene mali famo ni tna nyonyo sangare mais président kuma akulu benno namu na billa be ngura min ya ko ke aywa no tenni aya soro président tiyo atiye ti alle me lega tayo ko so ni ala rete sangare fu nyata labli allah ngana mbe so tuna domi namu dabi odo wallahi isu godo namu ami dabi tigatala sangare shudo do namu dabi wallahi mani karamo baw karamo chetu o mo go bi do président ta so ene karamo baw ka go président ka to anga kuma ka dala anga do aywa ngo ko ko datu leero wallahi datu ko me blebele nye ja ngo an vidinu musique leeya dabi ya blebele dati yele de ngo club ana aywa femi woni here o ma mo fu yewe sangare o yenu sona ka ne feraka ka ne boyjuna bu nyawma aywa jena yakoni widonge dunna utase nu mo ke namu mo lebu ya jana de tigatala ko mo kuki aywa mais nu ye moy o bayi sangare awada nu ye ne bu bayi wallahi mais kanu nyu maldew na ya ay na ya me ka foku ye ali mine ka ta kasula namu ayala fo de aywa aga do ali na bi nyon ve fo kaburu ko billahi an mo ka sokula ay ana dalil ni wulu to belo ne sigile shejinga namu abado kamal libe ga ma kwata ga tamakiya ngelin ne wallahi play ma zo mengo fe ay me ala de mengo fe sangare me okordo kiti fade aywa ala bi ki ko ki fa me hal ni fagara ko jamana namu ne bi so la kala wallahi hubun wa salim mil imani faso kanu yare limane do yi wallahi play jamana mali ama fe fama mun ta fe wantu fe de sangare do keme ka luazi do ta franzi namu ka sambi saba so sara luazi sara ka ba pe mata so kono ha ko na nyamina mita allah akbar no keme ka samina no soro otata mon otata o chele to mon doni wallahi mon doni bi so ni sambi so fe sara
نمو اللي فندي يقول لي ترى سوق أنا يطلع جالا تعالى وسيك ما يسألوا عن تاتشم بس ما كفاي والله نو عن تاتشم تين ذرا أي ايوه طيب أي كماري نو عن تاتشم تين ذرا أي malidenw نمو an tɛ diinɛ ko kuma la k'a fɔ chrétien ni silamɛya ni kafiriya wa o ko tɛ أي an bɛ fasodenya ko kuma la citoyen maliden ko kuma كماري belebele abrachi mais comme an ye silamɛ de ye n'an an tora silamɛya de fɔ o jagoya ye تعالى mais an ti kafiri la gosi ko jamanadenko la dɛ أي an bɛ kan ka lutter malidenko de la mali citoyen ko كماري mali papier bɛ minnu kun o ko أيوة polisi dɔ minɛ dɔrɔn ko viɲɛ ne viɲɛ tɛ bɔ yɛrɛ ها a ko nin viɲɛ tɛ man ɲi الله أكبر o kɛra dɔrɔn o ka sɛji dɔ bɛ ne taara n se ko sɛji ka kan n se yɛlɛlenw kan نمو belebele a ko karamɔgɔ na ne ko kana mun kɛ ko viɲɛ tɛ man ɲi ko ne mun kɛ ne viɲɛ tɛ man ɲi ne ma viɲɛ tɛ dilan ne ma mun kɛ sisan أيوة ko ne y'a dɔgɔya ها ko k'i dɔgɔya cogo ne t'i dɔgɔya dɛ أيوة ko viɲɛ tɛ bɔra dugu min na k'o dugu viɲɛ tɛ de man ɲi ها n ko dugu ye mali yɔrɔ dɔ de ye yan a أيوة ko ɔhɔ n ko mais a b'a kalama k'a fɔ man ɲi ko ɔhɔ min y'a dilan a t'o dɔn wa ko ɔhɔ n ko mais a ye mun k'o la fɔlɔ belebele بابا دي أبراتي k'u b'a kan n ko n'a tila o la a bɛ sɔrɔ an wele أيوة كماري dɔ ko nin tɛ ko nin ye balamɔgɔ ye ها balamɔgɔ tɛ أي n nana se yɔrɔ dɔ la n ye o ye minɛ ko carte d'identité carte d'identité tun bɛ n kun تعالى a bɛɛ bɛ n kun أيوة n y'a to n kun n ko tiɲɛna o tɛ n kun ها mais n ko minɛ cogo ɲɛna kosɛbɛ أيوة n ko ici j'ai 3 photos d'identité ها et j'ai des timbres أيوة et puis j'ai 1000 francs ها komi aw ko télé la surɔ an bɛɛ y'a ye اه ko carte d'identité 200 ye n'i nana ni 3 photos ni tɔgɔ ye ani timbre 140 ta ko n'i nana n'o ko carte d'identité 200 ye o tuma ne ka wele sɛbɛn bɛ n bolo yan original photo bɛ n bolo nin yɔrɔnin na yan 200 bɛ n kun yan timbre bɛ n kun yan o tuma sin ka pièce dilan ka di yan belebele ko polisi dɔ b'a dilan mais n ko e bɔra polisi dɔ de la o أيوة ko ne y'ale dɔgɔya ها ko ne bɛ dɔgɔya an mago bɛ carte d'identité yɛrɛ la an tɛ k'a sɔrɔ أي o y'a sɔrɔ mɔgɔw mago b'a la u tɛ k'a sɔrɔ u bɛ ka a plaigner ne ye Ayi. mais a bɛ ne kun dɛ pour k'a dɔn min bɛ ɲɛ na ko yɛrɛ bɛ cogo min na pour k'o dɔn ne ye ne fɔ كماري ko carte tɛ yen sa ni carte tɛ yen an b'a kɛ cogo di أيوة ko ayiwa k'an b'a lajɛ kɛ ko kɔrɔlen t'i kun wa n ko kɔrɔlen tun kɛ kɔrɔlen tɛ kun dɛ kɔrɔlen nin de la sisan كماري ko sera ko ne ka taa ها n ko mais ne tun man ka taa tɔ dɛ an ka dɔ ɲɛfɔ min bɛ se ka lakale dɛ n'o tɛ ne ka taa ten o t'a a bannen dɛ أيوة ala k'an bɛ sɔn mais nin bɛɛ kɔfɛ faama ladiriw bɛ yen bilahi تعالى wulu bɛ dugu ma de ها o tɛ sabala sɔrɔ dɛ أي ka bamaɲunguru to ɲɛfɛ ye والله u bɛ yen u bɛ don كماري u bɛ don براتي ala duwan n'u cɛ آمين an y'an ka jamana kalifa ala la mali an y'a kalifa ala la أيوة an ye maliden halalaw kalifa ala la شاه mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mali fɛ ala o dɛmɛ آمين mɔgɔ o mɔgɔ bɛ mali juguya la ala y'o bi ala y'o bi ala y'o bi آمين mɔgɔ o mɔgɔ bɛ malidenw juguya la ala y'o bi faama fɛn o fɛn m'an juguya ala y'o ta tiɲɛ ko آمين آمين wajurikɛla fɛn o fɛn m'an juguya ka mali juguya o ta tiɲɛ k'o halaki آمين آمين كماري mori fɛn o fɛn ye malidenw juguya k'o tɔɔrɔ o ta tiɲɛ k'o halaki amin a dɔrɔmɛ kelen donna maa maa kɔnɔ ka malidenw tɔɔrɔ ka aventure tɔɔrɔ k'o ɲani ala y'o ta tiɲɛ k'o bi آمين mɔgɔ min ko ka mali dɛmɛ ala y'o dɛmɛ آمين ala y'o dɛmɛ ala y'o dɛmɛ ala y'o dɛmɛ ala an fara o kan ala wɔrɔma kama Amin. sallallahu alaihi wa sallam صليب a balimakɛ de kuma ɲɛfɛ a n'a denkɛ n'o kamalen nin ye bɛrɛn dɛ الله كوربا nin y'a bɛɛ sigilen ye belebele براتي nka ma nɔgɔ dɛ tɔgɔ ye ali sangare تعالى mali kɔnɔ bamakɔ نمو yirimajɔ kadɔbugu la شاه an yɛrɛ tun ye yɔrɔ min labɛn a kama نمو ala ni fɛnw fɛ an ma se ka fɛn bilen والله nka ni ala ye fɛn wɛrɛ yɛlɛ an n'a lajɛ k'a fɛ شاه belebele mali dɔw a ye dugawu kɛ mali ye أيوة ka dugawu kɛ mali faama ɲumanw ye شاه faama jugu ninnu a k'u daga أيوة a y'a ɲini faama fɛn o fɛn mali juguya la ala y'o bɔ yen amin aw tɛ se k'u bɔ yen koyi ala de b'o bɔ yen ala boy n'a ka da ala ye su in na faama fɛn o fɛn mali juguya la a b'a bɛɛ bɔ yen والله shiti shi wallahi namurudu bɛ bilen yan أي
farne be bele Ayi. abu ala min yobu ka se bana wa Ayi. adu korole ati ba ati ko aywa belebele ma atala wele Aywa. ay to nga nyomina ngala wele Je. Allah andeme Amin. anga jamana deme Amin. kira bunya kama Amin. sallu ala rasulillah sali atma ami bitayim la ya Tangare. ka dugo ke nyonyin Aywa. aga dugo ke nyere ni mora la na nyon goro kina woro ka Tiga tala. ni ndura la na turanga kuma ngana nyon goro al jenna Je. belebele allah ni ngutu bayi ode Aywa. sabu mali kono ani chen fo fu ki tunu Wallahi. fere daga ki tunu Tangare. ngal nyon ngodo ngala be baw kodo Tiga tala. ni ali bora la ana nyonye Je. bagolo shima ka yakoni Wallahi. ni ali turala ni ali emi vo na turuka ali na be nyon goro kre nyakoro al jenna saka fuitala Je. mali te mal de refe Wallahi. ni ali manga do ni ala manga e Tiga tala. ka chen fo mali famo nyama Tangare. on de karamgo e kami maneni Ayi. anti fama neni anti fama doya Ayi. ngami cheni Tiga tala. ala ki deme ga di amin o tuma mogo be ga dugo la nyere yi ni zaga ngono Aywa. ni mbora la ngana nyoy ni mabo la ana nyoy lahara Tangare. amin o tuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allah yisra.